Ablaye Mayiga ye air checking de kɛ bi. Air checking a y'o de kɛ CNT ɲɛkɔrɔ. I b'a ye k'a fɔ question 300 o de posera kun. O question 300 la kuma bɛɛ tun bɛ boli kuma senba 8 kan n'a b'a fɔ ko axe k'a daminɛ lakana ka na sɔrɔ ka na baarakɛyɔrɔ kow la ka b'o la ka na kiri la ka b'o la ka na ningɛlɛya wale minnu bɛ senna n'o ye wajulu ye wajulu minnu bɛ ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan ka b'o la ka tila ka b'o la ka na bila kalanko la ka b'o la ka na bila kɛnɛya la ka b'o la ka na bila catastrophe naturelle bɛ senna jiko la donc axe ba 8 Ablaye Mayiga ka kuma bolo kan question 300 CNT o de posé a question 300 air 8 a y'o kɛ CNT mɔgɔw ɲɛma nin kuma bɛɛ la n'i y'a ta k'a ta k'a segin nin bɛɛ ye péage kelen ye a bɛɛ ye péage kelen ye ani kɔrɔlen bɛɛ ye kelen ye axiw bɛɛ ye kelen parce que différence fila de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'Ablaye Mayiga y'o kɛ diɲɛlatigɛ la fila n'a sera k'o kɛ o fila n'a sera k'o kɛ maliyɛnw t'i ɲinɛ a kɔ fo ka diɲɛ wuli fila n'a sera k'o kɛ maliyɛnw tɛ ɲinɛ n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn bilasira fɛ domaine militaire an t'an da don o la o b'u bolo mais domaine politique ka kuma ni mara ni fɛn hakilina ye an fɛnɛ dɔ kɛ mara la an bɛ dɔ dɔw la quoi fɛn fila de bɛ yen n'i ye Ablaye Mayiga ka péage ani Sogɛlɛta ta ka da ɲɔgɔn na pratiquement a bɛɛ kelen a bɛɛ bɛ tɔɔrɔ ko fɔ a bɛɛ bɛ maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo jumɛn a bɛɛ bɛ muɲu ko fɔ mais fɛn fila de b'u ni ɲɔgɔn cɛ différence fila ni Ablaye Mayiga sera k'o kɛ a b'i kunna ko a tilala n'a y'a lamɛn n'a sera k'o kɛ a tilala a fɔra ko k'a bɛ wajili 1000 kɛ o wajili kɛyɔrɔ o wajili 1000 o bɛ sigi dugu 4 kɔnɔ o wajili in bɛ taa ka taa terroristes ka nkalon jɔ u la u b'a fɔli min kɛ k'a fɔ ko bolo ko u bɛ baara min na ko silamɛya don ni tubabuw y'u bila ka na ka taa u kelen bɛ ka dugu minnu ta u hakili ma ka taa wajili kelen sigi ka yira terroristes la a ye nkalon tigɛ aw bɛ kɛlɛ wɛrɛ la aw tɛ Ala ka diinɛ kɛlɛ la ça c'est très important depuis Ala ka Mali sigi diinɛ sira fɛ mɔgɔ ma taa jɔ ninnu na k'aw ye nkalontigɛla ye n'a sera k'a kɛ k'o ba don parce que a bɛ Mali diinɛ karamɔgɔ caman de bɛ yen ne kan tɛ réseau kan réseau wajilikɛlaw ma dɛ maaw de bɛ afisuni kuranɛw minnu bɛ se ka ninnu ka tiɲɛ yir'u la k'u lakari ka yir'u la k'a fɔ a bɛ nkalon kan a bɛ Ala n'a kira cɛ n'a ye tiɲɛ ye bamuru bila ka na est ce que a bɛ kɛ Ala kɛra kɛlɛ da marifa ta o Ala kɛra kɛlɛ kɛ ni marifa de ya Ala ka méthode marifa Ala kɛra bolo drone bɛ Ala kɛra bolo bazo kun b'a bolo est ce que yahudiya bolo fɛn ta k'i bɛ taa silamɛya kɛlɛ kɛ n'o ye i bɛ nkalon de la mun bɛ ka marifa d'i ma dɛ ninnu kuma dɔw la terroriste dɔw bɛ taa marifa b'u bolo 5 millions marifa bali 5 millions o bɛ moto min sanfɛ 100 ani 20 carburant bɛ k'a la mais u yɛrɛ ka foro valeur tɛ 20 bɔ e bɛ se ka 5 millions don marifa la cogo di ka yɛlɛ ka taa mɔgɔ dɔ faga k'e b'o kɛ diinɛ kama n'Ablaye Mayiga sera k'a kɛ a bɛ belebele kɛ o wajuli 1000 yɔrɔ 5 Segu mara kɔnɔ ale ni i y'a faamuya bala Mopti mara ni fɛn kɔnɔ Tombouctou mara kɔnɔ ko wajuli bɛ taa sigi nin yɔrɔ kofɔlen de kan maa minnu bɛ yen n'u ye kuranɛ kalan k'a dɔn bi de terroristes bɛna dɔn k'u bɛ nkalon kan wa an b'a wajuli ta k'a y'an ka diɲɛ k'a ye o ye fɔlɔ ye n'a sera k'o kɛ parce que depuis ka premier ministre na depuis ka gɛlɛya na Mali kɔnɔ depuis ka transition sigi mɔgɔ ma bɔ ni nin o kelen filanan ye mun ye ala luwanse ka luwanse réglementé ni Ablaye Mayiga bɛ ne ka kuma mɛn a bɛ nin baara daminɛ lundi in kɔrɔ a tɛ mɔgɔ kɔnɔ na parce que le plan est validé lundi in kɔrɔ ça veut dire ko kelen yɛrɛ tɛ sariya de kumara ne kumakan tɛ article 5 bɛɛ ka taa lajɛ luwanse ko a bɛ sariya de kɔnɔ mais munna luwanse tɛ réglementé parce que sotigi bɛɛ ye fonctionnaire de jamana cadre de don ni min y'i to fanga la o bɛ so 10 so 20 jɔ n'o bɔra fanga la o bɛ balo o la Mali dugukolotigi commerçant tɛ bilen dɛ commerçant bɛɛ ka terrain bɛ banque la ni Mali banque wulila don o don Mali nɔfɛ c'est a b'a fɔ terroriste ko rebelle Mali banque de ta ye Mali dugukolo bɛɛ ye Mali banque de ta ye Mali banque de ta ye bɛɛ ka titre bɛɛ banque de la ka juru ta ni banque wulila Mali kɔ don o don u bɛ se ka Mali dugukolo bɛɛ minɛ awɔ ne de y'a f'i ye n'i y'a ye mɔgɔw bɛ taa faso wari ta ka taa du jɔ ka taa bila luwanse la parce que luwanse ma réglementé e bɛ se cogo di permis d'occuper i bɛ min sara jamana ye bɛɛ ka taa droit ta i ka lajɛ code domanial bɛɛ ka taa ta i ka lajɛ le permis d'occuper c'est combien a wari cayalen ba ça fait 310 000 francs permis d'occuper lettre 88 000 francs 88 000 francs o de ye lettre sinon yɔrɔ dɔw la lettre ye 2500 de o bɛ d'e ma dugukolo fɛ jamana bɛ o d'e ma nɔgɔya la e bɛ taa miliyɔn 100 so jɔ o kan ka tila k'o so magasin kelen di 50 000 5000 sariya ye mun de fɔ sariya ye mun de fɔ sariya ko so valeur kan ka compter bɛɛ ka bigi ta bɛɛ ka namɛ ni transition y'a kɛ bilahi transition an bɛ ka fɛn fɛn kɛ saba fɛn kelen sécurité kɔfɛ transition bɛ se ka barika sɔrɔ fɛn kelen min na ne tɛ transition janfa fo ka diɲɛ wuli mais n bɛ fɛn f'a ye a bɛ hɛrɛ sɔrɔ min na o de ka ɲi ma kuma fo ka diɲɛ wuli n tɛ transition janfa ma kuma fo ka diɲɛ wuli n tɛ transition janfa donc
même il faut transition et règlement min be loi c'est ko kono akata jamane sharia de bule fo sharia ko so valeur a valeur immobilière ko 5% ko so loi c'est kan ga be odema au 5% wallahi sharia de côté ni ka so jo million binani au 5% mo be se ka katli même misali dima mo ka katli au 5% mana be million nani ma au koro ko e ka so 100 kono e ka so loi c'est wor kan ga be million nani ma 100 kono oh et ka so valeur katli todi ni ma ta so déclarer impôt là et bi se ka tika so déclarer todi ni ma tika so déclarer impôt là arambadou mu ko so bla loi c'est là ou ta so déclarer impôt là ou bi ka million duru do bi ka million nani sur ko so la impôt ta kalama mais ni mu ko so war sur ta tribunal là et se ka tika droit ni état bolo tandis que e ka na état ka impôt foncier min sara e mo sara e ma so déclarer et bien so dit à l'usage commercial alors que la vocation de la maison c'est à l'usage d'habitation et so dit ma chez so de là dans ma dit ma commerce sera fait au villa où devait lancer là wa kemen wa bidru multiplié par 12 combien ni au calculer ko ladje au be so valeur immobilière 25% ma sango alors que 5% de fois malien be ngana sa lancer war sarabu malien be ngana fini et malien be ngana dugubla lancer war sarabu ne bolo transition kan kan ni ta kan réglementé immeuble be fonctionnaire do détaillé immeuble be kamari ne be ala ne ko o clé ko arrangement illicite ne be yele ni kumara bi utani adama kulubali fe c'est vrai que la datu notre comment vrai débat bien a vrai débat bien et arrangement illicite ka a calculer ka a kamro non la kanoko ukata assez condamné que dans le kata surtout la jongo si c'est des fonctionnaires c'est tellement facile c'est pas la peine d'aller dénoncer ayta so la donc il faut mener une enquête foncière aka yala ka so papier ngali ko ni jonta ni cadre ni demana cadre do e ka so valeur cadre ka ya bomi ça c'est un arrangement illicite on n'a pas besoin que ta vidéo man do poursuivre to datun ka so la ko la ko tra do bruja antiquement notre a techniquement flingue ça fait à plus qu'on a aucun besoin de qu'est-ce qu'on m'a dit quand il y a la drôme mener une enquête foncière quand ta moko ka so ni so tu joy a ka sa de donner à finance sous derrière nous les to la bi d'un sans fla be so bomi donc ça veut dire que ça c'est un blanchiment déjà quand Mali réglé quoi c'est à la minute ça fait que Jimmy quand Mali réglé à qui n'a foi il va dire ta kami mais ni à quel moment on va faire résultat mais tous les fonctionnaires qui ont 200 maisons qui ont des immeubles à bêta expliquer nous moi sur les bam les câbles état kaboloka luancer les commerçants mening na ça il veut me redonner sur Bimali qu'on va retourner pousser ou c'est un magasin de 400 000 magasin de 500 000 cochon magasin de cochon 30 millions né à combattre mais able mais renta ka do balatro sauf fin n'a be lancer là n'a ma déclaré impôt là au sotigi te se kata mo la tribunal là c'est tellement simple il va ko Jimmy et ka so be lancer là et ma jamana ka war ça c'est bon kana ça mais ni mo ya banque ya so war ça c'est ta déclarer na ni ke lancer billahi na mais e ba bli kuna magasin do bien 1 million magasin do 1 million par mois ma magasin do ma magasin tigi do aka terrain ça arrête terrain 107 millions ma femme lettre de babou comment tu payes une lettre d'attribution oui permis d'occuper oui sur le bougudi ko fenti boli ki sigia permis d'occuper ko ki sigia folo papier boisson do ali douter papier télé singa de do mais la personne se permet qu'à 400 millions sur Djoka. Depuis l'État doit réagir. Nous, nous avons été foncier. Pour que l'État ait permis l'État boulot, qu'à 500 millions sur Djoka. L'État doit limiter tout ça. Donc, nous devons voir ta façon que ce qu'on a. Quand tu as aimé boulot, tu vois. Nous pour avoir une loi réglementée dès le mois prochain. Ça veut pas dire que notre fin fort. Nous devons cligner. Ni bébé klingafo mais la chose la plus immédiate et ka bli kuna ibe mo soro mali kuno abe lancer sarabo sabe kalo kuno ita do soro o be shi yoromina o lancer ou ko atelier o lancer ou ko mi me blaromna o lancer ko o tibe jamana de benjuma bénéficier abu ne mo ko kebe lancer sara chien saba mali kuno abe shi yoromina o lancer aka magasin o lancer aka atelier fene lancer o mo be mali kuno nyen kala alala mais mo do be du keme bulu d'où que le double mani mali double ma claganya ni na manama double claganya double te sika la bolike moi je pense que
PAG n'était discussion kaka ne be mini premier ministre fait premier ministre ne ka premier ministre la ina on est kele fona premier ministre aka lancer ndron do bala on est kele ke parce que en bas donc jeune do vision bala mais transition tira fantan ou la fia fantan ni fama ni lancer ko bo mali kono bi atoba de ni mali gela bo ali mali insécurité gela di do ni mo be ta fratiru su ka ta fra mo jugu ka fon do ka fonke parce que ça ne va pas mais ni état est dobo et il y a fuma bala et vie quotidienne ka charge là billahi mo be e be min soro ka se ki bo mo be état mo be fra état ka état de mesra befe on ni transition jafa fo ka jinu le mais tiens fa structure mo be contrôle ni fon na ka jamana ka contrôle d'état ke ni be kunte ay ta droit kan ta rodare ni état be fe ka nyaro kana ne convoquer ko vidéo mon kuma abri 6 ans mam ko to fo de tana ngule civic la sini mam ko to fo bi mam ko to fo sini jamana ka wulu do ka ta immeuble wure sensi ni tige joy ni jonta ni mo me barga fonction fena ya fa mabala fonction publique la o ta okle la ka ta re nyefo i ka salaire alini ni ngada nyoma so ndi bulu kabli wati jume so mbe dere ni to la o ko fene recensé de wolo bali so ba to la voilà ne ta bana parce que mali kuma mano ite magistrat voilà non mais ni bi ka jouer commerçant les commerçants n'arrivent plus nous créer so jolé bani ta compter il beta katita so sur abolo il beta senuta so sur abolo il beta falajebe so sur abolo a quel na so be bamako commune be kono au fonctionnaire d'état bien au même moment docteur mi au même moment donc la loi ça va ça kalola mais s'il n'y a pas de partage équilibré des ressources de l'état comment vous voulez que les gens bougent c'est pas une question de plan d'action c'est une question de voir la réalité du pays c'est tout pour le débat n'était débat parce que bien politique de don n'a pas de don n'a don de quand jamana bo de ne connaît pas don nya kalandi quand jamana la kanye nya kalandi jamana be tanye fantani fama be ba restaurer fenglem no lancer des mali kono bi mais alors que le pays dispose de 1,241,000 et peut-être kilomètres carrés est-ce que malien kanga fo bi ko avec 1 million c'est là s'il y a un bon plan d'urbanisme et d'urbanisme plutôt donc vraiment moi je crois que état ka o action réaliste ndoke ne bolo de se ka état arrangé bi différence flamme fora o ne ka familier o de be PAG ni personne PAG nous be kono kuma avec pratiquement avec so nyona buma bela ambi fo ko so be dante fo limina ibura kani la série ba min ken c'est ça vraiment ni torobi mo ko bi lo ko torobi mo ko o bato ite batterie do fin na ni courant ça ay batterie do de fin o bato amata Burkina Faso Ousmane Sonko ale wule ka joge ka tabo ibe akira wasa ko so be ibe aye to France toma monima ke héros national fana ibu asale ka me ko so be ni nyata din na bi ka didieli ke ka se toma ma héros national bi anga cebaw bien e ba le todi Ousmane Sonko ka tali Burkina bu yeb sala le son mais Sonko buka jouer ko are lawo kelem be kanale Sonko ka do nga fanya tasra mi la lantina siroka Sonko est campagne qui est ASI Tokode. L'électorat de Sonko, l'électorat qui a élu Sonko, il a bâti sa campagne au nom de l'AIS. Donc, ni Sonko nana, après avoir Strawreta, au Sonko de boulot. Minte ASI Kumlena, donc, on te Sonko invité au Kumala, c'est mon nana malaya. Asime mille fois à Bado, à Tara. Mais bien, il faut que ça soit parce que ne pas que les attaques vont commencer à Kunda Sénégal. RFI est rebourra à Niafo. Ma comme attaque bi Kunda Sénégal. Mais il y a des Kunda Kabal. Ça l'attaque bi Kunda Sénégal. Ailleurs, il y a des Sandi. Moi, je pense que la manière est efficace d'Aro. Nous nous voulons qu'on a armé au Kouyo Fouari. Mais c'est quel niveau? Le chef d'état-major du Sénégal, Abiy Kouna, c'est un partenaire de l'Occident et des États-Unis. Il n'a jamais voulu que Sonko Nunga y comprenne qu'on a coopération qui est ASI. Mais bien en réalité, ne m'a fait le chef d'état-major Bora Malabi. Bora Malabi. Parce que Sonko Tara, il veut voir. Asi même mille fois Sonko, il veut faire ce que ça veut comment tu nous dis ASI bien fait qu'il est bâclé. Quel est le canal il positionné. Quel est intensifié. Au quel est le doré. Corvar son accueil dit l'Occident. Corvar est basé des États-Unis déjà. Au basé dans lequel ASI bombardé. Ni ICT Chibi, il veut colosser Sénégal. Ni ICT, il veut colosser Afrique de l'Ouest du gouvernement. Sénégal, le Sénégal est voisin du Mali. Ça, c'est le premier point. Sonko n'a pas oui. Parce que Sonko a compris qu'elle est traitée par la santé. Bon, Koun, Américains ont drone, ils ont amené une vingtaine de drones en Côte d'Ivoire. Parce que Bazou, c'est là-bas. Donc, au drone n'a pas de fouille. C'est pour que l'espace où contrôler la terrorisme, pour se avancer toujours. Moi, je suis une famille. Entre la étude là.
an taara ni calcul la ne ye kɛlɛ in prévoir ne taara kɛlɛ in na ne k'i ma n ko kɛlɛ in bɛ ka na ko kɛlɛ in sera wa kɛlɛ in bɛ kɛ an bɛ sebaya sɔrɔ quand le général américain Blanklin a ko ko est ce que b'a kalama ko IB bɛ ka min kɛ ko c'est inacceptable les gens pensent que Amérique bɛna wuli ka na Burkina attaquer de non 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 Amérique va renforcer les terroristes o de y'a kɛ depuis journaliste kumara les attaques se multiplient au Burkina Faso mais les gens n'ont pas compris depuis journaliste kumara attaque bɛ ka multiplier Burkina débat kumara mais mɔgɔw bolo ko Amérique bɛna wuli ka migi ta ka taa Burkina bon non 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 Amérique va passer à travers les terroristes pour attaquer le Burkina Faso m'a faamuya mais fo africains ka nin yɔrɔ de faamu o de y'a kɛ les Russes ont donné 4 chasseurs au Burkina Faso et ensuite l'AS a mobilisé 6 drones au Burkina Faso seul 6 drones armée AS bɔra au Dongo l'attaque de Djibo et de Dougou Djumare Maroko Djakata Omar Burkina Dougou Flaïna mais ils ont tué 518 terroristes 518 au terroristes nana ani nationalité étrangère mbala mɔgɔ 8 an y'o de minɛ mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 10 armée AS o de nin tigɛ an ye dafe dugu min mɔgɔ sɔrɔ a la arabuw la arabu mɔgɔ 8 o de b'a la arabu mɔgɔ 8 donc an kan ka dɔn ce qui se passe et aujourd'hui mɔgɔw bolo k'a fɔ ko mun don o américain kelen ka partenaire de ye les chefs d'état-major sénégalais de l'armée sénégalaise mais il n'avait pas voulu ka Sonko nous orienter vers l'AES mais c'est ça il a compris parce que attaque b'i kunda Sénégal kan sisan donc a bɔra Mali la ka plan dama mais an n'ale bɛ jɛ mun ma an bɛ se ka mun de kɛ mun kelen pe parce que non non chef d'état-major bɛ na an n'ale bɛ se ka mun kɛ Assimi min fɔ Sonko taara su bɔ a yɛrɛ la Sonko seginna kan san kelen kɔfɛ ka taa Sonko nalen Sonko kuma ye mɔgɔ kelen min kun minɛ Mali la o kɛra Sogɛli sinon Sonko kuma ma mɔgɔ si kun minɛ a ma satisfaction sɔrɔ a taalen a ye tiɲɛ sa a seginna ka taa Burkina fana y'o tiɲɛ kelen de fɔ a ye donc le Sénégal vit rapidement une coopération militaire avec le Mali mais sur la base de quoi parce que Sénégal ka économie basée no Mali ni Sénégal sira de la donc Sénégal ka client potentiel ye Mali attaque bɛ ka multiplier ka sira la donc terroristes y'u ɲɛsin ka sira ma donc il a vu que Sénégal économie bɛna chuter bon alors que en 2026-27 et il y a combien de la CEDEAO bɛna bɔ fɛn UEMOA bɛna ci ECO bɛna le CFA ko bɛna ban bon ni CFA ko banna Sénégal de bɛ chuter parce que BCEAO ka siège bɛ Sénégal CFA wari bɛɛ bɛ jigin Sénégal de CFA wari bɛɛ a ye taa lajɛ an sɔn ka partager Sénégal wari bɛ jigin Sénégal de wari bɛ sɔn ka tila fɔ n'i y'a mɛn ko CFA Sénégal don n'i y'a mɛn CFA Sénégal don donc n'a kɛra ECO ye Sénégal économie bɛ n'i jɔ n'a yɛrɛ ye bon Sénégal dun ka partenaire privilégié Mali de sur le plan économique donc terroristes bɛ ka Kayi sira attaque daminɛ donc a bɛ jouer Sénégal économie kan ni tilala koyi ni tilala pewu ne ye nin bɛɛ natɔ ye ne ye science politique de kalan b'a dɔn de donc u nan'u ka économie de sauver munna an bɛ taa an ka sɔrɔsiw de ka taa sa k'olu ka axe sauver u ka terroristes kunbɛn Sénégal an b'u kunbɛn Kayi n'u t'o fɛ an tɛ jɛ ka mission foyi kɛ on ne va jamais faire ala tɛ musalako la u k'u jɔ Kidira an b'an jɔ Dibolo n'i y'a u kɛtɔ ka kɛ sauf n'a sɔrɔ partenaire sen ka tubabuw gɛn ka b'u ka jamana kan n'o tɛ baara foyi tɛ yen parce que u y'a vision vie Sénégal ka n'i ye Sénégal ta ka jateminɛ k'a lajɛ dugu bɛ Sénégal alentour la port b'a bɛɛ bolo port tɛ dugukolo min bolo ni Sénégal n'o bɛ frontière la o ye Mali de o artisan kelen Mali de bɛ 380 milliards la don Sénégal kun chaque année 380 milliards a ka ca n'o ye yɛrɛ Mali bɛ 3 500 000 tonnes d'état donc alors que ni Mali ni Sénégal sira dilanna Mali bɛ hɛrɛ sɔrɔ Sénégal bɛ sira sɔrɔ parce que Bamako Kayi et Kayi Sénégal au sira dilan sisan Mali bɛ 2 milliards de sɔrɔ par jour m'a faamuya 2 millions de camions de bɛ don Mali b'o de la don Sénégal chaque année 2 millions de camions o 2 millions de camions a bi kunna o bɛ droit de traversée min sara Sénégal Mali camion gansan bɛ min sara Sénégal c'est plus de 150 milliards par an droit de traversée dɔrɔn an b'a fɔ o ma ko passe avant au passe avant ye 8 000 francs multiplié par 2 millions non oui, ça c'est juste sur le plan routier, sans compter les ports. Donc Sénégal a vu que son économie est menacée parce que terroristes ont attaqué Kayi Sira. Donc il faut que le Sénégal intervienne. Maintenant, on a mon ça. On est dans quelques minutes d'aller contrôler. Et il faut que Djingouli en tout cas. Allez, en tout cas, il faut que Djingouli. En tout cas, il faut que Djingouli. N'abc à quatre wabou gain à quand coopération signée non. Mais Mali bébi Mali Sénégal sera blabi à port restata. À te faut y Mali. Sénégal l'économie chité. A ta turusu ko yala aw sagola. Pour vous ta base sur l'économie chité. Aw ka partenaire privilégié de Mali, aw be Mali avancer ka Mali abandonner. Pour ako ibe fait quoi les famille que ça. Ay famille que ça o de fo, ako ibe makale famille que ça. Akma fam, c'est ça l'économie depuis abiu kuna camion mbega do Sénégal ka do parce que insécurité bi faut ka Mali armée de camion transporter ko escorter kata. Donc armée ka war ba de do là.
parce que c'est des convois. Et puis nous, grâce à Mobile Katral de Soumaya, nous Mobile a voyagé une semaine, avec 2 semaines. Donc au Mobile de bombe de Soumaya, Sénégal économie va sentir. Parce que les Mobile de Hakem Gabo passe avant de ça. Au Mobile de René. Mais ma carte contenait, mais camion ba et deux. Allez, Mobile Moubo Europe Kana, Kadim Port là, au Louf Neka, il doit traverser mon quartier au final. Mali est mine Sénégal. À Tsekalaka. Ok, bon, il fait tout. Télécommunication, Mali tribune mais Sénégal. Ni Mali Koko Allo, à ta gauche Sénégal. Télécommunication, Sénégal est venu sur Mali pour plus de 3 000 milliards. C'est ce qu'il a dit. Mali volume de communication. Néa Dafié Bi et réseau Kaïbe Kachi. Appelle Mbeke Mali. Mais Sénégal n'est pas en façon. Ah, on est de Ophiébi. Donc Sénégal a vu que Mali est Yorom na copie. Qu'est-ce qu'il faut? Alors que attaquer comme gagner chez les femmes. Bon, des fois, où il y a un entrée de au boulot Mali taille décès, ay décès. Ah, pas campagne qui n'a pas été tournée. Non, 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 t'as fait au Bamako, Américain. Mais pour aller boulot qu'on a à boire Mali à Burkina Faso, à Afrique, mais au Djabi, il est d'abord. Donc il est rapidement, il met Cabra, il fait Tolara, à Chedo Black. On a 600, Amna Moneke. Ani Sénégal n'a mon barade. Autant de Sénégal armée. Français Sénégal armée. On mène à Mouniké. Aïe, on est Sénégal Mouniké, Mouniké. On va la photo, on a Mouniké. Mali ka fitiri Mali dans kaka trajet contre Katabla et Diboli. Oui, Mali ta bani. Mais tôt ou tard, mon nous be dou ou beta Sénégal. C'est la menace toi vous de bout fait. Bon Sénégal a compris que Amérique nga mené mun jin Côte d'Ivoire. Attaque na Côte d'Ivoire parce que Côte d'Ivoire n'est pas basé. Maintenant, où veut Côte d'Ivoire va signer un accord avec les terroristes. C'est pour ça le ministre des Défenses, il tenait vraiment à la Turquie, quand il faut Turquie président, il y a un drone free malima. Quand il faut Turquie président, il y a un drone free malima. Mouna, Barça Blas, c'est à partir des drones de la terrorisme. Mais il faut Turquie président, il y a un drone free malima. Mais en même temps, il drone Mwandi RM. C'est Eka frappé. Tandis que un pays voisin, qu'on a armé, mais on va te créer, et bien armé, à travers maintenant des pays étrangers, des impérialistes. Donc, il y a Kabako Dain. Et mais le Sénégal a compris que aujourd'hui, les sont à la base du OTAN. Parce que les Sénégalais sont à la base du OTAN. Donc, ils ont compris qu'on a encore voir des sécuriser pour mener les attaques. Attaques qu'on a multipliées à lui. Ah non, Amina Fadi Siri, Amina Fadi Samgabon Nial. C'est Samia. Moi, Samia de Adjakmaï. Parce que Samia de Laïma, on a amené les Soukoui. Oui, Soukoui 29 d'Inandi Burkina. Donc, il va y avoir 145 Douroubé Maliboul. Allez, ni MiG-29 Douroubé Mali au rechargé. L'AIS a envoyé à peu près une dizaine de drones au Burkina Faso. Au orienté nous. Amen nous faire le bon non. Ma fouille là. Attaquer Mimika Kebi, Kado Narena, Kado et Kenyaba, au Guinée. Maintenant, vous pouvez attaquer Guinée, ou Burkina attaquer une Corvari. Donc, c'est ça, nous, ok, on va avancer Kata Kai, Kata attaquer quelqu'un qui Kana, Mali ni Guinée sera, au Kuba basé, Koulouba de bien quoi, il y a une grande forêt. Au forêt Mimbe ou Bindi. Maintenant, on doit basé Bélébélé, c'est ça. Au delà que la Guinée présente, Mamadou Doumia Koko, Michigana, parce que, et que là, tu as Michigana, parce que, il y a un peu de fraude de terroristes. Donc, pour le terrorisme, on a dit que maintenant, on a bien gagné dans le monde. O te basi yo mais turusu be boyendi kana narena balandu bala masala ube do ube attaque no attaque ube so ka yele no kuye ka jigi kana ka jigi no kule no jono no kule ube na attaquer as Bamako kay no attaquer Bamako kay donc à chaque fois ube attaquer Sénégal de ube Sénégal économie de menacé parce que no kera maintenant Sénégal les gars soro be doya no to Sénégal ma tu sais Sénégal ma mais Sénégal mais turusu ba tarodo turusu be ngongo gusha ba pedo bisi de dama Terusi, lisi de bilité, Terusi, Makafota, Sénima, Sénima, Terusi, mais Dougoula là, à tes sommes. À la fois, on a un attaque Dougoula attaqué. Il faut Dougoula qu'on a mais toi, vous devez laisser Doumon. Donc, Mouba, Mirko, États-Unis et général, comment mon corps. Non, l'Amérique a déjà attaqué le Burkina. Ah non, Abi, elle a un avion, t'as ça. Des pas à Fort Dôme, attaqué pour multiplier. Des pas qu'on fera Burkina, la Burkina, bon, au débana. Donc, il y a un café entre Fatih et Kabounia. On m'a dit que moi, vidéo qui n'a rien à faire. Tous les touristes peuvent être ici, Djibo, Kamon, Achimabalo. Mais Burkina, avion, c'est des avions multi-rôles. Avion, l'avion n'a pas besoin de mettre des conditions météorologiques. Avion, Sana, Fien là. Au fera avion, mais sans faire drone de Dougouma.
amogote sana amogote fiela Amérique woni ngoy bila Amérique woni Amérique fana nan drone mo kan na Côte bon en ancien mot fana parce que nous me donne drone dans Algérie le drone fait là tous les drones comme gaz de Mali armée a été détruit Alassane il faut que tu vois Alassane de fragel là ça ko Alassane ya bolo yayi Alassane kon me fragel Alassane de faut contrôler ko bar gara bayari ko bar gara bateme sradi Alassane yorom Alassane ba frata là donc l'accord ici il va nous mettre accord de signer kala mo masigini parce que ni mangeneta oui ni ngona de ke malaya oui Kaibigato, uni Kaibigato fait un retour de l'accord sur le Bessin. Ni mangene président, ni mangene kadi to. Ko kati foi kala mala. E ma ibira ba ko makate kala mala. O bo no kala sanna. Na ko marado do fura ga jila ga dama kaka da. Abada, o na pa dama ko monsieur le président kanga telu nan ko signé jona. Ko to bo ko ko me ko ya pas d'accord. Abo si Alassane be papier signé ma tachi. Alassane tachi kordo. Alassane tira foi kala ga to akuna. Alassane be ka télécharger vidéo. Donc aujourd'hui, oui, on est corps qui est basé. Donc on est corps qui est Sénégal. Il t'a cocoté au 30 minutes. Il faut me poser une question à ça. Ah, il faut une débat quoi. Ma bien à tout Sénégal. Saliba mana sunya tan Sénégal ou bien ça ko la yakma be kanu dama kashi mali Saliba do nyakoro la français yali ça ko fana bitu di on go bele trop Sénégal ga parce que chaque fois on ne boula raviter ça là c'est bien il va guerre main quoi ni frafina ma tigeri nyoma fo tega fanga bo jonya inde kono ayesi islam tabe labalo de mo ibe abe fayo ni to saba ni mais songo ba donc afala kan kitan ngani attaque folo damne la Sénégal bi jigale de la awalo ke ale dum ko kane ayesi bina jaga baraka ale dia fo ama deli ama ta no fe de pas ko damne ma de la mal autorité de tato Sénégal katra visite la aw dia fo aw de nana aw de ba wona soso ay campagne ke no di aw de campagne ke no on s'en fout aw de no am ke la déjà s'entendre ça va nous on déjà wurode aw de tesa am donc notamment be klinga ça Mali beni deguin kono ça fait 10 ans bête qu'il nyabala moko makuma mais bila tout basuma le Mali sanga ayesi moko fo itala là ici déjà en guerre akolo bra sauma sa ya do am danga de kasu voilà portant fait fo itan fait ako port aw de be port na fa de be fen na fa Mali de abli kuna port dugu nan de be Mali la frontière wolom la de be Mali bulu Mali dugu shika dogon bi na bora Niger la ne porte dugu mina ani Burkina donc aujourd'hui ni dugu do ma nyam taro do la bu nantra ni toyela ta na saka du manyina mame nantra ni toyela ta uni Mali che gele abeto na ta est ce que anga saka ona saka boni ube saka 100 kilo la ke la ya 100 kilo la be saka ngol be saka peser de kilo ba fero de la donc bref tu sais que le Mali a essayé de barkamade quoi a essayé de dondo la abli kuna la CEDEAO va se retrouver autour de l'AES na ma tebe chi monter kono CEDEAO be le marka a essayé la réalité est là a pe be na assez mu be sra minga no ma fali farafina dugu bɛɛ bɛ ka farasi min ninnu ta in kan. CEDEAO bɛ bɔ yen pe a bɛ kɛ AES CEDEAO bɛ yɛlɛma dɔrɔn k'a tɔgɔ ni fɛn dɔrɔn ka peinture ka bɔ yen dɔrɔn ka AES sɛbɛn i b'i sigi b'a lajɛ waati jan tɛ o a dugu bɛɛ tɛ munumunu na nin ye. a bɛ munumunu na a bɛɛ bɛ munumunu na ɲɔgɔn kɛrɛfɛ voilà ils ont vu que a bɛ kunna l'avenir appartient Togo nana Ghana nana bɛɛ bɛ ka na de l'avenir appartient à l'AES ça fait CEDEAO ça fait Afrique de l'Ouest dugu tɛ yen ni min ni CEDEAO min ni AES tɛna baara kɛ bi nous on est aguerris on a la deuxième et la troisième puissance militaire au banc du boulot. On a la meilleure armée de l'Afrique de l'Ouest au banc du boulot. On a l'armée la plus aguerrie. On a la meilleure armée de l'air au banc du boulot. On a drone c'est plus de 200 drones au banc du boulot. Donc le drone sans la poste là bas boulot. Avion qu'on côté. Nous on a des parkings partout. Mais pourquoi on nous y a donc politique là donc aujourd'hui on s'en fout. On tient mon signal de wanté comment comment faut marcher. Min fora o to chez des majors nana anana nyo de fois. Il y a un plan de sécurité. Il y a un plan fort. On met là déjà. On avance là. On avance là. Il devait faire ça. Tu as besoin de quoi? Renseignement, opération conjointe. Il y a un effort. Et France, il y a un effort. On est français. On est bien son bata. On a Arménie et Arménie. Alors que les renseignements français des boulot. Depuis nous, c'est la Union européenne qui a nous sécuriser. Son discours là. Son a fait appel à l'Union européenne. Ni c'est dans un killing de afo. En plus plus de l'air ministre de la défense. A doit un discours kala. Ko menace ko mali ko tiru su gobo malla kana. Ko une européenne kana kana lu sécuriser. Na ma donc afo xamé fa lambe bala. Mais bien tout dit. Tiens, le temps est le meilleur juge. Vraiment félicitations à nos voyants présidents de l'AES. Kafuko bravo. Ala ba ka tien bangi. Wa nan tora ñogon bulu ala be tien bangi.